Tanga cɛ y'a lasɔrɔ. N y'a lasɔrɔ. An ka bila hali. N'a ko ka gɛlɛyali n ka cɛ tɛ yan dɔn kosɛbɛ a bɛ dun filɛ ka taa yɛrɛ bi jate ni ninnu cɛ nka mana kɛ cogo o cogo n kan ka taa i jɔ an tigi la. Allo serpent, non, sans.